qui offolendo le 8 août 2026, le 8 août 2026, ngana mina donibaga do confirmer bi, mina donibaga ba do confirmer bi, donibaga mi ne yɛrɛ sɔnna a ka dalu ye wa ne yɛrɛ sɔnna a ka dɔni ye. Donibaga in a sigilen bɛ Senegali jamana de kan. O kama ne b'a fɔ mɔgɔ caman ye, dɔni yɛrɛ kana kɛ tiɲɛ ye, mais i tɛ se ka don karamɔgɔ 3 karamɔgɔ 4 kan k'i taara garisɛgɛ baara kɛ. Togo kelen kɔni bɛ yen ka laɲini bɛ sabati. Mais ka don karamɔgɔ 2 karamɔgɔ 3 karamɔgɔ 4 kan ka taa garisɛgɛ baara kɛ, o si ma jaabi e bolo, ngana ko dɔ bɛ i yɛrɛ ka sira kan. O ɲini i k'o dɔn, o ka fisa i ka t'i ka wari di karamɔgɔ sigilen ma. Ngana dɔni kana kɛ tiɲɛ sababu baara, i tɛ se ka don karamɔgɔ 3 karamɔgɔ 4 kan k'i ma nɔ ye dɔ ta la k'i ka laɲini ma sabati. Ngana n'o kɛra, sege fɛn dɔ b'i ka sira kan, n'o ma ɲini k'a dɔn i sen bɔ a la. Karamɔgɔkɛ in dalu jumɛn de bɛ a bolo? Dalu min b'a bolo a b'a kɛ mɔgɔ ye i bɛ marché de sɔrɔ. I bɛ marché yɛrɛ de sɔrɔ. A ko ale ka base ye nin dɔrɔn de dɔnni kɔnɔ. San 30 ani kɔ, ale ka base ye nin de. Mais mɔgɔ 2 ta bɛ u bɛ ka kɔnɔnafili se ale ma. A ko Dunbiya, i bɛ Tamasere dɔn, maa sɔnna maa ma sɔn i bɛ Tamasere dɔn. A ko Dunbiya n ka ko jate minɛ. Ka da ka juguya ka ca, an bɛ don min komi bi, n bɛ dugu min na, Ala ye se diyan k'a sababu kɛ n bɛ maa minnu dɛmɛ. N'u ka Musa jabiw bɛ kɛ, n'u bɛna hɛrɛw kɛ n ye. Dunbiya a bɛ se ka kɛ juguya bɛ ka don n ka ko la. A y'a ka saga wari ci ne ma, ne y'a ka Tamasere filɛli kɛ. A n'a ka sɛ wari. N y'a ye foyi t'a ka sira kan, a ka sira jɛlen don. A ko mun na Dunbiya san 30 ni kɔ n bɛ baara min na, ni mɔgɔ 2 ka baara kelen bɛ k'an kɔnɔna fili. A ko Dunbiya n bɛna dalu in kalifa i ma. I yɛrɛ ka mɔgɔ ɲini k'a ko ye k'a lajɛ. N ko problème t'a la. Dalu in bɛ kɛ cogo min na a y'a kɛcogo fɔ n ye. N ka mɔgɔ dɔ bɛ yen n y'o wele. Ale bɛ fauteuil marocain de feere ani télé ani frigo ani tabali ninnu. O butigiba b'a bolo. N ko karisa nin dalu in dira ne ma. Karamɔgɔ de don a bɛ Dakar. A ko i dalen b'a la n ko n t'a dɔn dɛ. A ko n k'a kɛ k'a lajɛ. Ka da ka dalu in kelen don k'a kɔnɔna fili, mais a b'a dalu kɛ a bɛ san 30 dɔɔni bɔ bi. O ko ne ma Simo, n'i ko k'an ka min kɛ an b'a kɛ. An y'a kɛ o tigi ye. O kɔfɛ o ye marché sɔrɔ 6 400 000 6 ani 80,000. O y'o marché kɛ. O ko ma Simo, nin fɛn in bɛ sɔn ka teliya dɛ. N ko an k'an makun fɔlɔ. O kɔfɛ a ye marché wɛrɛ kɛ 4 ani dɔɔni. A ko ma Simo ko tiɲɛ bɛ nin na. Ka da kan n famana ka nin marché sugu kɛ n ko d'accord. N tila ka mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ wele k'a ɲɛfɔ o ɲɛna. O ko Simo n'i ko ne ka fɛn fɛn kɛ n b'a kɛ. N ko bon an k'a kɛ. Fɛn in dépense min kan ka k'a la o fɛnɛ y'o ci ma an y'a kɛ an y'a lajɛ. Ngana o fɛnɛ ka jaabi n y'o sɔrɔ. N ko ma n ko karamɔgɔkɛ foyi t'i ka dalu la. A ko mais Dunbiya mun na ni mɔgɔ 2 ta mɛnna a jaabi ma sɔrɔ n ko non. I ka sira jɛlen don u tɔgɔ ja an k'u ka filɛli kɛ. A ko Dunbiya u diminen don. N ko bon n'u diminen don i yɛrɛ k'a saga san. A ye mɔgɔ 2 in photo ci ne ma. K'u ba tɔgɔ ci ne ma an y'u ka filɛli kɛ. Mɔgɔ kelen b'a la bilahi a tigi dabalilen de don. Dabali jugu de b'a ka sira kan. Ala deli tɛ se ka jaabi a bolo tant que dabali in bɛ yen. Dabali in kɛ kun ye k'a nagasi k'a halaki de. N ko a ma n ko karamɔgɔkɛ i bɛ nin wele. Taa nin yiri in ɲini. A ka nin saraka in bɔ dabali de b'a kan. A tɛ se ka jaabi sɔrɔ fɛn na. N ko mais ni dabali in wuli a bɛ jaabi sɔrɔ a la. N ko an y'a ka Tamasere lajɛ. A ka nin masaya so kɔnɔ. A ka nin masaya so kɔnɔ dabali in sigilen bɛ yen. Ni dabali in b'a kɔnɔ e bɛ fɛ a ka fɛn min masaya sɔrɔ n k'a t'a sɔrɔ. U y'a kɛ. Filanan n ko a ma an y'o ka filɛli kɛ. A y'o fɛnɛ ka saga wari a n'o ka sɛ wari cɛ an y'o ka filɛli kɛ. N ko karamɔgɔkɛ tant que nin dolo ma yɛlɛ e tɛ dɛ Senegali karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. A ka diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw tɛ se ka ne mago dilan. N ko an ka nin ka dolo layɛlɛ. O dolo bɛ layɛlɛ ni misi ani fɛn minnu ye a y'o ci. Sisan n sigilen de o de donna k'a ye 39 millions a y'o marché de kɛ. 30 ani 9 . Ngana dɔnnibagaw bɛ yen dɛ. An ka musalaka dabila mɔgɔ caman bɛ u ka dɔnni ye tiɲɛ ye. Mais aw minnu bɛ wuli ka se dɔnnibagaw ma souvent aw yɛrɛ b'a dɔn an ni mɔgɔ dɔw kɛlɛla ou bien juguya bɛ an ni mɔgɔ dɔw cɛ. Aw yɛrɛ b'a dɔn k'u tɛna aw to yen. Commerçant caman bɛ ni dekun kɔnɔ bi.
u b'a dɔn u sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen menasi b'u kan u sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen u bɛ k'u dabali mɔgɔ caman b'a dɔn hali sigida la dɔw bɛ k'u dabali n'o o fɛn sugu b'i kan yanni ka taa nasiw ta yanni ka taa sɛbɛndenw ta yanni ka taa dagaw ta filɛliw kɛ fɔlɔ i b'i si kɛ e bolo ko i bɛ ka jigin de ko n'i donna karamɔgɔw kan k'i bɛna ɲɛ sɔrɔ ko la bilahi o bɛ kɛ sababu k'i tɔ jigin de parce que i bɛ taa fɛn o fɛn ta o de bɛ dɔ fara i ka gɛlɛya kan i bɛ taa fɛn o fɛn ta o bɛ dɔ fara i ka gɛlɛya kan a ye k'o ɲɛɲini fɔlɔ a y'a ka filɛliw kɛ fɔlɔ a y'a ka jateminɛw kɛ fɔlɔ dɔnnibaga kɔni mana kɛ cogo cogo mɔgɔ ye san 10 sɔrɔ dɔnni kɔnɔ cɛŋana a mana kɛ cogo cogo dalu 2 dalu 3 a bɛ sɔrɔ o bolo min ye tiɲɛ ye mais manifiya yɛrɛ kɔnɔ bi na hali servisiw la u bɛ ɲɔgɔn dabali sociétéw kɔnɔ bi u bɛ ɲɔgɔn dabali n'o dabali sugu b'e kan e ko fo i ka don karamɔgɔ kan i ka kɛ fɛn ye o la k'e ka kɛ fɛn ye i tɔ bɛ jigin i tɔ bɛ nagasi de f'a ka ɲini k'a dɔn mun de b'i ka sira kan aw folen don